Alhaj Amadou Adital diine kuntigi bade do nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi me nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma kabo mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tsela bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe ona manta fara utaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma msega sege ama chugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na dugu konona sigida dola bebi chila nga barao barakofe lanyini dobe lanyini minbe koloshili walma bolola blakofo fatu fleni abi barake BTP de la ay barakura do boloda kasoro ama ko fo edem moyi onana ni muye kuran filto tigera sigida kelen be blala dibila fatuta ibolola tige dai wa adama jamo shila ni Mamadou ye taxi bolla do kato mobili bolla ay kuran poto do goshi kakari ama boli wa ay edem SA ka centre d'appel weli akani ke wale nyuma yi bato kasara wereti na bwala Mamadou ye faso de nyuma yi wa ajambe beka lakanana nga bete ni hakina nyuma yi soro Isa fleni abika ke kuma bi bara dola kasoro abeka kofere elektriki u fil de bo katu fere kuranko la fembe jate kanga mine anga ke fatuni Isa ɲɔgɔn ye anga ke ikomi Mamadou n'aw be fɛ ka dingɛ sen baaraw kɛ aw be EDM SA ka servisiw wele wasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw be weleli kɛ 36077 la walma agence EDM SA mun ka surun aw la dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ate dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita kan numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda yurugu ani namara Orange Money kan o ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka telefɔni na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen olu la
Orange Money bien aw de kama Orange Money bien aw ka dongo do lakana na o de kama ante sɛgɛ ante ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi ni waleya jugu ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni ni video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun aw ni ci. Orange Money. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bares restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Sama Money bi maliyɔn jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la Sama Money ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ Sama Money bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni Sama Money application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Money compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni Sama Money application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni Sama Money ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Money i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye.
juma ye juillet kalo tile 18 san 2025 maa minnu sɔgɔlen no an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni ɲankuma bi sɔgɔmada in na an ka babu a bɛna tali kɛ dɛfu ko la. Dɛfu ale jaabi bɔra kunu kɛmɛ sarada la sa min ye maa 53 n'a buruburu fu ni 2 o de kɔni kɛra jaabi ye Mali kɔnɔna na. O b'a yira sa k'a fɔ ko denmisɛnnin caman sera ka ɲɛ sɔrɔ a ko la ɲina min ye maa min ye n ka nɔti cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye n'o ye première nationale ye ale bɛ bɔ Prytanée militaire la. Sɛnɛkɛlaw olu fana bɛ wuli ka jɔ la. Samiyaji a bɛ ka jigin Mali fan caman fɛ. Nɔgɔko gɛlɛya ale ni bagako min bɛ senna kajolokaw fɛ yen an na an da don o fana na. Minisiri min bɛ seko ani dɔnko kunna biennale ba n'o ye Mali denmisɛnninw ka ɲɔgɔn kunbɛn san 2 o san 2 ye o kan ka kɛ tumutukaw fɛ ɲina min ye Mamu Dafe ale kɔni bɛ tumutukaw fɛ kabini kunungo ɲɛbila baara minnu bɛ senna ani tumutu yɛrɛ bɛ ka labɛn kɛ cogo min sɔrɔlo kɛnɛ kan an n'o fana da tulo kan ka kɛ ni Nizeriya jamanakuntigi kɔrɔ ka fatuli ye n'o ye Mohamed Bari ye Mali minisiri bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna gafe min bilalen do Nizeriyakaw ka lasigidenso la Bamakɔ yan ale taara ka taa o tɛgɛnɔ bila min ye Ablaye Diop ye a ye min sɛbɛn bataki kɔnɔna na jamanakuntigi ale tɔgɔ la an na o ɲɛfɔ aw ɲɛna ne ani Keba sɔɔni sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala yaasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na k'a to aw sigiyɔrɔw ni aw ka baarakɛyɔrɔw n'aw ka duguw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen k'aw ni sɔgɔma. Keba bi ye juma ye a ka kan an ka foli ta ka ɲɛsin an lamɛnbaa ni an filɛbaa kɛrɛnkɛrɛnnenw ma maa minnu b'u ka baara bɛɛ lajɛlen bila pewu ka an lamɛn an ɲɛ bɛ min na an ɲɛ tɛ min na k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Jaba ye an b'a ale fo k'a Sidibe ale bɛ Salakaw ka sigi la ka Musa Togola fo États-Unis kaw fɛ Mohamed Lamine Kokayina k'ale fana fo États-Unis min ye Ali Traoré ye ale bɛ États-Unis nka nin waati na nalen no sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Sori Kɛmɛso an b'a fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Amdalayi Aseyi Bayiba mairie du district kɔnɔna na ka monsieur le président de la délégation spéciale n'o ye Bala Traoré ye k'a n'a ka baarakɛlaw mariw k'u bɛɛ lajɛlen fo Altine k'a fana ka foli bɛ yan sɔgɔmada in na Keba n'an tilar'o la sa Adama Kone an b'a fana fo Sikasokaw fɛ ale fana sɔgɔlen no an na su ani tile min ye Poutine fa ye n'o ye Male ye k'ale fana fo Moribabugukaw fɛ nin waati in na an tɛ ɲinɛ monsieur le maire kɔ Siriman Bacili k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn le jeune Thierno Umar Asi Jalo an ka foli bɛ se ale fana ma maa minnu fana sɔgɔlen no an na suguba kɔnɔna na Bako n'a ka cɛ don Jangunba k'an b'a fana fo a ka wulikajɔ ni timinandiya la Faleyakaw Keba k'u ka denmisɛnninw ka sifin tɔnjɛkulu sigili kɛlen don Kataba 4 ye dɛ maaw bɛnna lisi min kan k'o ma se Bamakɔ yan dɛ ko Bamakɔ y'a bɛrɛma lisi bɔ an bɛ k'a ko ɲɛɲini ni fɛn o fɛn bɔra la lisi 2 kɛra cogo di an na fan 2 bɛɛ lajɛlen ɲininka minisiri ka mɔgɔw nin ko sera ka kɛ cogo di Faleya lisi min bɔra yen munnaw ma se minisiriso kɔnɔna na min ye Faleyakaw ye k'u fana ɲininka nin ko in nana cogo di yaasa ka se ka faamuyali kɛ k'a sɔrɔ kununko dɔrɔn u ka maire tun b'an fɛ yan nin ko in kɔni nin kɛra gɛlɛya ye Keba sɔgɔmada in na an bɛna hakɛto ɲini kɛ kosɛbɛ an lamɛnbaaw fɛ an bɛna hakɛto ɲini kɛ kosɛbɛ maakɔrɔw fɛ an bɛna hakɛto ɲini kɛ kosɛbɛ an musow n'an denw olu fana fɛ Keba kuma ale gasintan tɛ bamananw ko kalo o ti da kalo kan dɛ Keba nka dolo ɲɛduma o bɛ bɔ kalo kɛrɛfɛ funanɲɛniya biɲɛ kɛnɛya don timinandiya don fiɲɛ yɛrɛ b'i nun na ale waati de a bɛ k'i yɛrɛ ɲɛna kuma dɔw la sa ko maa si tɛ yen min bɛ se ka e balina ko kɛ o waati de fana i somaw i limanaw
i ba ni fa i kɔrɔ ni dɔgɔ i mamuso ni tulomasamaw ni i fu fa fu bɛɛ lajɛlen kan ka hakili to i la minɛcogo ɲuman lamɔcogo ɲuman maracogo ɲuman sigida taabolo ɲuman tabiyaw taabolo ɲuman kalan kɛko ɲuman maanifiya faamuyali ni a ko dɔnni n'a ko kɔrɔ dɔnni k'o bɛɛ lajɛlen k'i kunna keba anw m'an sen nka su ani tile keba anw ɲɛna k'an bɛ bamakɔ kɔnɔ jaa anw ti foyi dɔn bamakɔ la faso ka cakɛda min bɛ yen n'o ye faso yɛrɛ ka kunnafonidi gafe ye n'an b'a fɔ a ma ko lesɔr ale donna bamakɔ sulama na keba n'a tilelama lesɔr ka gafe ko so minnu bɛ yen n'u kɔnɔna dilannen don ka ɲɛ kosɛbɛ n'an b'a fɔ o ma ko appartement meublé keba k'o kɛlen don yɔrɔ ye bi funangɛniw yɛrɛ dama bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ so minnu kɔnɔ ko fɛn o fɛn bɛ b'o la k'o dɔɔnin tɛ bamakɔ bi min ye appartement meublé k'a bɛ ka sanga sɔrɔ su ani tile fɛn min don ni école bila in waati la keba k'a kɛlen don i n'a fɔ ni maaw ye ɲɔgɔn ye n'u ko k'u bɛ huis clos la denmisɛnninw bɛ don ni so dagabana ninnu kɔnɔ fa tɛ yen ba tɛ yen teri tɛ yen bilasiraliba tɛ yen dɔrɔgu lamɛnbaaw ka hakɛ to cɛ ni musoyaw ka taa se sifin cɛman n'a musomanw ma kuma dɔ la baaliku kelen kelen min ɲɔgɔn sɔrɔ u cɛ ma nin kogo minnu kɛlen don ka yɔrɔw lamini ka soba ninnu jɔ ko ni ekɔli bila waati in na keba ko maaw ka wuli k'u jɔ dɛ faso ka kunnafonidi gafe n'o ye lesɔri ye a ko ko olu donna nin janjo in kɔnɔna na u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u ye ɲinini kɛ wa u ye faamuyali kɛ u ko ko min ye nin so ninnu ye bamakɔ y'a k'a ka ca yɔrɔ min na kosɛbɛ n'o ye appartement meublé ye ba kɔ jikɔrɔ ni k'a ɲɔ ɲɛlen n'o ye kosɛbɛ keba ale ni amidalayi aseyi zanni kelen kelenw bɛ yen yɔrɔ minnu fana bɛ yen n'olu ye so dagabanaw ye u kɛnɛmana ma ban nka i bɛ taa sɔrɔ a kɔnɔna pati sagana don k'olu donna o so de kɔnɔna na keba min ye lesɔri maaw ye u ko ko fɛn caman de dorogelen don ɲɔgɔn na min ye ka nin ko ninnu kɛ ko anw denbaw bɛ mini anw denfaw bɛ mini anw minnu ye dutigi ye anw bɛ mini an ka kinw yɔrɔ ka jan yɔrɔ minnu na k'olu ye lakɔlɔsili min kɛ o ye k'a fɔ nin so dagabana ba ninnu n'u kɔnɔna maa sirilen don k'u dilan k'u ɲɛ climatiseur bugɔlen don a kɔnɔ télé baden b'a kɔnɔ wifiw bɛ yen denmisɛnw mana ɲɔgɔn sɔrɔ yen ayiwa fa tɛ yen ba tɛ yen keba min ka d'u yɛrɛ ye k'u b'o de kɛ lesɔri ka ɲinini senfɛ keba u ko ekɔli bila in na olu ye denmisɛnnin fitinin dɔ o ɲininka o ko ko ayi dɛ k'olu ta ye u ɲɔgɔnkɔniw u b'u fara fara ɲɔgɔn kan ka t'u ni lahinɛ ye olu ta ye game boy ni playstation ye k'olu b'o jeu de kɛ ko dɔrɔgu t'olu ta la bi ko lankolon t'olu ta la bi ko wa fana ko olu ta olu b'a ta heure 2 fa ni baw b'a taara baarakɛyɔrɔ la tuma min télé kɛlen don dɔgɔnin kelen sago ye maa si tɛ se ka maga a la k'olu bɛ taa nin so ninnu de kɔnɔ keba ka t'u ka jeux kɛ yen k'u ka tulonkɛw kɛ yen ko ka tila ka segin ka na keba nka o kɛrɛfɛ lesɔri maaw ko k'u ye lakɔlɔsili min kɛ o ye k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ o denmisɛnninw bɛ k'a ta dɔw bɛ yen minnu ka kɔrɔ ni olu ye dɔɔnin n'o ye san 17 ye k'olu bɛ ɲɔgɔn wele de ɔ bi an bɛ bakɔ jikɔrɔ ni nin fa in na ye a bɛna an sɔrɔ ye an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ye u yɛrɛ ka kuma k'u bɛ taa so kɛ pitiku la keba ko n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ saga mana sɔrɔ u b'o bɔ k'o da furuno sanfɛ gardien bilalen don o b'o fifa fo ka t'o mɔ kuma dɔ la a bɛ sisi k'a sɔrɔ maa minnu bɛ kɔnɔna na u bɛ min na i ɲɛ kana da o kan min ye nin funankɛni ninnu ye u ni dulɔ bɛ na u ni sisa bɛ na u ni tramadol bɛ na fɛn o fɛn bɛ yen n'o kɔni bɛ min k'u n'o bɛɛ lajɛlen bɛ don so ninnu kɔnɔ ka t'u da ye maa si t'a fɔ maa maa dabila so ninnu fana nin waati in na ko min ye denmisɛnnin ncininw ye ekɔli bila waati in na ko olu fana b'a a la wa olu caman fana bɛ yen ni lakɔlɔsili ma kɛ bin bɛ se ka kɛ u kan k'a sɔrɔ maa si ma bɔ a kalama u ye dɔ tɔgɔ fɔ ko o tɔgɔ ye ko Awa Kɔnɛ ko ala farala ale kan koyi ko dɔ de y'ale wele k'a fɔ a ɲɛna n sɔrɔ yan fɛ ale taara tuma min o y'a sɔrɔ sa sɛw caman tulɔlen dalen don gardien bɛ ka fourneau fifa tasuma ɲagalenba don tuma min y'ale wele o bɛ fɔ soju dɔ la
ale taro nɔfɛ keba ale fama ko ma tuma min na boisson min dira ale ma o y'ale kirikiri awa ko a don ko ala de farala ale kan koyi sabula kamalen min ye ale tarabaso ka donna ale nin ko in kɔnɔ ko ma se ka kɛ cɛ ye n'o tɛ ko n'o tɛ wa ko sɛ in k'a kun tɛ dun ten dɛ keba min ye nin waleya in ye l'espoir ko fana ko denmisɛnnin fitininw 2000 4000 n'u y'o sɔrɔ ka ban u bɛ taa nin yɔrɔ ninnu de la faw tɛ ɲininkali kɛ baw tɛ ɲininkali kɛ denmisɛnnin bɔra ka taa yɔrɔ jumɛn su ni tile an kɔni bɛ taa an terikɛ dɔ fɛ yen maa min ka concert bɛ an bɛ t'o la an bɛ taa yan fɛ k'a bɛɛ lajɛlen caman tɛ tiɲɛ ye dɛ adama tɔgɔ dɔ fana bɛ l'espoir sɛbɛn na keba ale ye funankɛnin ye ale ko ale kɔni ka leçon da yɔrɔ don ale y'a kɛ k'a ka defu préparer ye komi defu jaabi bɔra kunna an t'a dɔn n'a sɔrɔ adama pasira dɛ ko nɔn tɛ k'ale ni maa ti don dɛ k'ale kelen de bɛ don a b'a ka leçon ta ye a b'a ka fɛnw bɛɛ kɛ n'ale ye 2000 sɔrɔ a bɛ t'i da yen a b'i lafiya a b'i ko k'i jɛ ka tila ka taa so ko nka ko nin waati laban in na maa minnu bɛ yen n'olu ye adama terikɛnin dɔw ye k'olu tun b'a fɛ ka adama don min na adama ma sɔn o ma koyi o de ye bi k'u bɛ fɛn minnu ye bɔlɔlɔ sanfɛ keba diɲɛ nɔgɔya minnu bɛ yen maa minnu tɛ sɛbɛ kɛ n'u bɛ wari sɔrɔ denmisɛnnin ninnu k'u bɛ t'olu fana ɲɔgɔnnaw de ladege so ninnu kɔnɔna na ko an bangebaaw k'an ka wuli k'an jɔ keba ko n'an ye denmisɛnninw to yen réseaux sociaux sanfɛ u ka fɛn sugu bɛɛ lajɛlen lajɛ WhatsApp b'u bolo Facebook b'u bolo TikTok b'u bolo Snapchat b'u bolo wa min ye ko kuntan jamantan ye ko de bɛ ka kɛ nin so ninnu kɔnɔ keba so ninnu u degun dɔ fana ye min ye i b'o dɔn wa hôteltigiw u b'olu mago sa dɛ sabula min ye nin dagabana so ye u tɛ wari sara faso ye u tɛ musaka sara faso ye u tɛ dɔrɔmɛ kelen di jamana ma nka min ye maa minnu fana bɛ yen n'olu ka dɔ kan ka na mission na an fɛ yan keba olu dɔw fana bɛ taa jigin nin so ninnu kɔnɔ ka dunanjigiw sow to yen yɔrɔ caman na maaw y'a la kɔlɔsi k'a fɔ bi tiɲɛ don waati ka gɛlɛ tiɲɛ don mɔgɔw tɛna mali la nka nin so ninnu fana filɛ nin ye dɔw fana kɛlen don k'u ta k'u bila o la k'a dɔw la yɛrɛ kuma la i tɛ gardien ɲuman yɛrɛ sɔrɔ yen koyi yɔrɔtigi de bɛ na ka na clé d'i ma n'i tilara i k'an wele yanni ka taa manja yan an bɛ yɔrɔ kɛrɛfɛ minnu bɛ mɛn yen ko olu de bɛ se ka clé bɛ se ka to olu bolo ko yɔrɔ ninnu yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ ko fo sɛgɛsɛgɛli de ka kɛ keba nin waati in na an dafɛ jamana dɔw wulilen don k'u jɔ nin yɔrɔ n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen k'u lakɔlɔsi u ko min ka jugu n'a bɛɛ ye k'o ye bi ko an ka npogotigininw ka yɛrɛmabila ko n'o y'a sɔrɔ cɛmanninw olu yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn wele ka npogotigininw wele ka far'u kan ko npogotiginin gurupu dɔw fana b'a la keba k'olu yɛrɛ de b'u ta kɛ koyi olu ni maa si tɛ fara ɲɔgɔn kan u ka dulɔ n'u ka fɛnw bɔ u yɛrɛ de b'a san ka taa don appartement meublé kɔnɔ ko nin bɛɛ de bɛ an ka jamana kɔnɔ yan bi nin bɛɛ de kɛlen don ka kɛ degun ye an ka jamana kɔnɔ bi ko kɔlɔsili kan ka kɛ fɛn min na bangebaaw kan k'u jɔyɔrɔ fin min na maaw kan ka kow jateminɛ min na min ye npogotiginin dɔ ye ko nin y'ale siɲɛ fɔlɔ ye mamuni y'ale wele k'u ni sitanfin k'u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ appartement la bakɔ jikɔrɔni u selen tuma min ale kɔni kun ma deli ko in na koyi k'u ko k'i ti min fɔlɔ wa keba u ye sisa d'a ma a kirinna ka bin k'o don kɔni maa minnu y'ale wele u yɛrɛ jɔrɔla sabula sotigi welela ka dɛsɛ k'an terimuso sara koyi ja kirinna de a ma deli a la o fana tɛgɛ donnen keba o fana ye maa wɛrɛw de don nin ko in na bi bi in na mun bɛ kɛ so ninnu kɔnɔ waleya cɛjugu minnu bɛ yen kogo ninnu kɔfɛ mun bɛ kɛ yen film tournée mun bɛ kɛ yen drogue ta min bɛ kɛ yen jouet min bɛ kɛ yen min ye ko kuntanw ye sobonw ni a fɛnw bɛɛ lajɛlen yirido kɔfɛ la k'a ma ɲi dɛ l'espoir maaw ko ten ko fo wulikajɔ ka kɛ jo sariya tɔbɔtɔbaw jamana lakanabaw yɔrɔ minnu bɛ nin cogoya ninnu na k'u k'a ko jateminɛ ko nɔn tɛ ko an sigilen ko an ka denmisɛnninw ko an laban ko siniɲɛsigi foyi t'an bolo k'an ka jamana bɛ nin taabolo in de la nin waati in na wa ko hali école kɔnɔna na fana keba denmisɛnnin ninnu k'u bɛ rendez-vous di ɲɔgɔn ma nin yɔrɔ ninnu na dɛ k'a kana kɛ maaw ɲɛna ko école bilali dɔrɔn don dɛ k'a denmisɛnnin funankɛnin caman de bɛ yen k'a bɛ école kɔnɔna na u bɛ nin yɔrɔ ninnu matarafa u bɛ taa nin yɔrɔ ninnu na u bɛ nin ko kuntan kɛ ko n'olu ma baki jɛ ko ne de bɛ na defu sɔrɔ wa k'an ka hakili to an ka du an ka denbaya an ka sigida an ka jamana
taabolo minnu tun t'a kɔnɔ kɔrɔlen an kun dɔnnen tɛ ni fɛn minnu ye kɔrɔlen waliya minnu tun bɛ ni mɔgɔ kun t'o dɔn an ye an k'an jija o kana kɛ kibaruya fana ko min y'a yɔrɔtigi dɔw fana ye olu mago tɛ foyi la koyi u ka wari dɔrɔn ka sɔrɔ ka di u ma lakana kɛra la sa o lakana ma k'a la sa o ko o bɛɛ lajɛlen ko olu mago foyi t'o la lesɔri maaw ka sɛbɛn na sa u y'a yira ko min ye ko dutigiw de bɔra u jɔyɔrɔ la du b'an bolo du tɛ yen so b'an bolo maa t'a kɔnɔ ko bangebaaw kɛlen don k'u ɲɛ tugu kojuguba de kan ko nɔn tɛ e den bɛ se ka bɔ cogo di ɛri 4 ɛri 5 kabini tuma jumɛn i t'a ye npogotigininw yɛrɛ dama ka taa u ka kafoɲɔgɔnya kɛ hali n'an b'aw ka hakɛ to yɔrɔ dɔw la cɛmanninw yɛrɛ dama fana ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ o ka kɛ dulɔmiyɔrɔ ye o ka kɛ dɔrɔgutayɔrɔ ye o ka kɛ kojugukɛyɔrɔ ye maa si tɛ yen somɔgɔ la ko min bɛ wuli k'i jɔ kiba ko so ninnu b'a daminɛ 2000 la ka taa se 8000 ma tile kɔnɔ tuma dɔw la ko u tigi b'o de sɔrɔ o la han bi bi in na ko a dɔw yɛrɛ bɛ yen donkan bɛ o la fana dɛ k'a fɔ ko n b'a ta ko tile 1 wa a ye dɔw ta tɛ di o la dɛ olu ka yɔrɔ entretien n'a nafa kama ko o bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don wa kiba ko min ye mobilitigiw fana ye olu fana bɛ mobili location kɛ ka maaw ɲini ka yaala ka maaw ta ka taa n'u ye nin yɔrɔ ninnu na maa minnu fana bɛ yen n'olu fana tɛ se ko la kosɛbɛ ten n'olu ti maa dɔn olu mobilitigiw de bɛ npogotigininw fana ɲini ka taa d'u ma ni appartement meublé ninnu kɔnɔ ko nin ko damantan de bɛ yen bi wulikajɔ kɛ ka kan ka se ka ɲɛsin min ma so ninnu k'u tigiw ɲini u bɛ se ka baara min kɛ k'o ɲini jamana yɛrɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na so banbali so jɔlen tɛ yen so lankolon tɛ yen fɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ ko wulikajɔ ka kɛ nin dɔw nɔfɛ han an t'an jija a kana kɛ biɲɛkɛla n'an ye sen tigɛla biɲɛkɛla ka ye o ye man di dɛ kiba gima ka kuma ko ala k'an porokoto ko maa bɔ man ko saba wula cɛ kiba lesɔri ko nin ko in a ɲɔ ɲɛlen no fana nin waati laban ninnu fana na min ye baliku caman fɛ han baliku minnu bɛ bi n'olu kɔni ta ɲɛ tana ye waliden ɲumanninw ye ko nin bɛɛ lajɛlen kan ka lajɛ ka sigi sen kan yaasa fu ka siri nin ko ninnu na jamana yɛrɛ ka fɛɛrɛw tigɛ min ye so ninnu ye u tigiw ka ɲini min ye so ninnu ye u ka hakɛ ka sara gouvernement ye min ye so ninnu ye u ka bɔ hôteltigiw olu ka concurrencerie la min ye so ninnu ye u ka se ka kɛ nafa bɛ sɔrɔ u la wa maa minnu bɛ du kɔnɔ u fana ka lakɔlɔsi kiba n'i taara don o don Afrique du Sud bɛ masaya sigi Addis Abeba bɛ masaya sigi ala ma Ablaye ɲɔgɔnna minnu bɛ yen a bɛɛ polisi olu ka dugu mototigi fara taxitigi fara nɛgɛsotigi katakatanitigi kan a bɛɛ polisi m'a fɔ ko kunta tɛ kɛ yen dɛ ko kunta bɛ kɛ yen dɛ nka lakɔlɔsili bɛ a la lesɔri ko k'ale ka laɲini ye min ye nin sɛbɛn in bɔli la ko bɛɛ k'i janto i denw na bɛɛ k'i ka npogotiginin kɔlɔsi bɛɛ k'i ka kamalennin kɔlɔsi bɛɛ k'i hakili to i ka denbaya la sabula ko nin ko in a bɛ ka ɲɛ sɔrɔ cogo min ko wa fana ko a kɔlɔlɔba ye min ye kiba siniɲɛsigi de tɛ an ye tuguni nin ye duguba kɔnɔna ko ye komi ni lesɔri y'a bɔ a ka o donko bɔli la n'o o ye araba tɛmɛnen ye an ye sɛbɛn sama ka bɔ ale kɔnɔna na min ye Alasani Sulemani ye an b'a fo ale ye lesɔri a directeur ba ye an bɛ t'e fan fɛ nin y'an bɛɛ de ka cadeau ye koyi n ko nin bɛ k'i fɛ k'a sɔrɔ i t'a kalama koyi k'e fana i bɛ k'a ko gɛlɛya dɛ kiba tɛ sabali ban e bɛ Musa ta yɔrɔ dɔn est ce que e bɛ tɔw ta yɔrɔ dɔn e bɛ Musa soutenir est ce que e bɛ tɔw dɔn fana fo k'an k'a jateminɛ sisan maintenant an b'a fɔ baw de ɲɛna denmisɛnninw bɛ bɔ u bɛ taa yɔrɔ min a y'a dɔn k'u taara yen a ye lakɔlɔsili kɛ téléphone mun b'u bolo a y'a minɛ a k'a jateminɛ aw denw de don siniɲɛsigi de don maa bɛ taa k'i kɔ de to ko ɲɛnama ma to maa la kɛmɛ i b'a dɔn ko mɔgɔ bɛ se ka ban i bɛ se ka sa k'a sɔrɔ i ma ban nka i bɛ ban fana k'a sɔrɔ i ma sa an ka hakili to o la sɔgɔmada in na nin ye bɛɛ jɛ cadeau ye han e t'a fɛ wa ala ka furu nɔgɔya i ye anw kɔni anw b'a cadeau minɛ a fa mun bɛ yen n'an bɛ baara kɛ n'o an n'o fɔ ɲɛmaaw ye a fɔ kun yɛrɛ ye o ye fana ala ka tile hɛrɛ d'an ma
sɔgɔmada in na sanji samiya ani sɛnɛko kuma an b'an da don o fana na keba ni waati laban in na min ye sɛnɛkɛlaw ye k'u bɛ hakililatigɛ ani jɔrɔ o ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ san ale tun mana joona min ye forobaaraw ye olu fana ma daminɛ mali météo maaw olu dun y'a yira k'a fɔ ko sanjiba dulonlen don hali bi ɲinan san in kɔnɔna na san min n'an m'an kɔlɔsi k'a bɛna ni tiɲɛni ye o la sa sɛnɛkɛlaw ye lakɔnɔni min kɛ nin ye u yɛrɛ tilara k'a yira k'a fɔ ko san k'a bɛ ka bin dɔɔni dɔɔni min ye samiyaji ye ɲinan san ta ko a sanji kunfɔlɔ minnu bɛ ka se jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ sɛnɛkɛlaw ko a ji ka fisa nin dɔgɔkun ninnu kɔnɔna na sa min ye sumansiw ye olu dɔw fana nana sɛnɛkɛlaw ni gouvernement kun bɛnna layidu minnu kan olu timɛnna yɔrɔ dɔw la k'a daminɛ Sikaso ka taa Kucala ka se Dire ma Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na min ye sɛnɛkɛla minnu ɲininkara studio tamani maaw fɛ u ko k'u ye forola baara daminɛ u yɛrɛ hakili la k'a fɔ ko nin waati na ko taacogo ka ɲi foro u y'olu kun ɲɛbila kɛ nka gɛlɛya kelen min b'u la u sigilen don ka engrais de kɔnɔ min ye sɛnɛkɛla dɔ ye o y'o faseri Kucalakaw fɛ yen dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye samiya ye ko a daminɛ cogo kɔni ɲɛna kosɛbɛ maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ye kaba sɛnɛ Sikasokaw fɛ yen olu nisɔndiyalen don nka u bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛ fili yɔrɔ min kɛba o ye nɔgɔko ye forow olu baara kunfɔlɔw u ye binfagalan kɛ a dɔw la Moti sɛnɛkɛlaw olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko samiyaji k'a taacogo ka ɲi nin waati in na san ko a nana salongo ni ɲɔgɔn waati de fana na o y'a sɔrɔ olu tun ye ɲɛbila baaraw kɛ ka dugu labɛn min ye sumansiw ye k'olu bɛɛ lajɛlen don repikeliw k'olu kɛ nin waati in na sa u y'a yira sa k'a fɔ kɔni Direkaw fɛ yen ko olu kɔni ye u ka pepiniɛriw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye u ka sumanw ye olu donni daminɛ nka min ye baara tɔ ye ko u na olu kɛ kɔfɛ sabula olu ka ji don waati ni maa tɔw ta tɛ kelen ye ɲinan jɔrɔnaba min bɛ yen ko sanji bɛ sɔn ka caya kosɛbɛ a jɛnsɛncogo jamana kɔnɔna na sa o de bɛna kɛ gɛlɛya ye sɛnɛkɛlaw bolo Gao marabolo la sɛnɛkɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko sanji kɔni k'a mana na kuma na min ye Aliyu Diko ye ni ale ye directeur régional de l'agriculture ye a ko fɛn caman de b'a to sanji nabaliya in joona ko bɛ se ka fɔ cogo min ye olu yɛrɛ ka ko cogo ye yen kuma caman min ye Gao san ale tɛna na joona sɛnɛkɛminɛnw olu dɔw fana ma sɔrɔ sumansiw fana ma sɔrɔ ka lasago a lasago wagati la basigibaliya o fana bɛ a la sɛnɛkɛlaw ka taa ni ka segu olu gɛlɛyalen don kosɛbɛ sugu minnu tun bɛ sigi n'o o ye dɔgɔdonya suguw ye olu caman fana datugulen don Mali yɛrɛ kɔnɔna na bi ani marabolo kɔnɔna na Bamanci jɛkulu olu fana kun kɛlen don ka yɔrɔ caman baara gɛlɛya nka a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye sanji kɔni ni Ala ma jan kɛ a tacogo k'a ka ɲi maa min bɛ yen na ale bɛ météo ko kunna n'o ye Bakari Mangane ye a ko maaw ka jɔrɔ dɛ keba ko sanji ko a dulonlen don wa min ye nin kalo in yɛrɛ kɔnɔna na ye k'u b'a fɔ maaw ɲɛna sɛnɛkɛlaw ka labɛn sabati yaasa sanji kana taa n'u ka sɛnɛfɛnw ye koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sanji min kɔni barika ka bon kosɛbɛ o bɛ se nin kalo sa in waati ma wa min ye forotigiw ye u k'u labɛn olu yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ min ye dugudenw fana ye u fana k'u labɛn sabula min ye ji ye ji kɔni caman o dulonlen don sanfɛ wa a jigin waati o ye nin kalo sa in ye ka taa se fo kalo kura ma min ye sɛnɛkɛlaw ye k'a yɔrɔ caman na u ye fɛɛrɛw sigi sen kan min b'a to baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na degun kana ye a la digi dɔw kundama wulila kosɛbɛ min ye babolo ni kɔbolo minnu bɛ yen n'olu bɛ fara ka taa don foro kɔnɔna na ko labɛn dɔw kɛr'o la gouvernement yɛrɛ fɛ nka sa samiyaminanko o de kɔni kɛlen don gɛlɛya ye nin waati in na kibaaw ko hukumu kelen kɔnɔna na sa an bɛ taa Jɛnɛ mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaw fɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka baara ye k'a taacogo ko a ɲɛna kosɛbɛ ɲinan min ye lakana ye wulikajɔ min sera ka kɛ o kɔnɔna na o kɛlen don k'a to sa olu ka se ka sɛnɛ ale kɛ u ka yɔrɔ caman bɛ yen sɛnɛ tun ma se ka kɛ o la fɔlɔ nka ɲinan ko sɛnɛ bɛna se ka kɛ a la min ye Adama Tarawele ye ale bɛ Jɛnɛ mara kɔnɔna na a ye min sɔrɔ ka ɲɛsin ko in ma an ka jɛ an ka ale ka laseliw olu lamɛn.
mon be depuis sura su opération ba ke je barala no da sai mun da jabali mois de juin gono wala juillet damine fobi basigi be inshallah dugu caman be munu famana senama walma yoro caman be munu famana ka sere san saba san nani mbe kuna woni min kalama a be sena damine hatta ay raga dugu kungo do be am tayi tari banan nyona abe san saba ni mambo sita anta saka sanaga no isi abi ne rewele batika doro be da fola on de la on sera no yoro no ye ne bi mo lo ga be sen na la so na na darate balo ko kon no ya je barala se sena doro no ko banje inshallah min gon ko bana sida senaga masin ko de mo la dara bina suratul min trater de musu kan ta be ble trater kile flan mi at mo la bo o de um banga busuba na sa famo na de de churu na trater ko de kisa ba bal bi o ba juru dula o ba a juru de dulawa ha ko de be de da mi balo de sale o mi shi ko do wara fe o de ko fo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ne woro mi sa ga dugu de be trater yesin marasi sera deja soma dugumina traiter fla wala saba akachala venni o soro ateliera angas malo be sasa de traiter ko bana de dugum be traiter kelempe de bala don be mo yoro wala kana wala fala kasuma la gande o barka date misini ko che mo gorno fo ka barka do bara chama ngaya mali bi sina ngam ko bana de o bana pa misiti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ne ma mi fanga dugu tigi Ibrahim Sobo ne mara jana kala fura ki gunda jana ka gudron flabe farara mi jana sera folo ani sera flana bi ñom bla ram no le dugu ni dugu tigi do Ibrahim Sobo traiter ko bana de bana du ko soba no goroman deli na sego fon vaka aba jurdo dugulawa aywa aba damala kamawa aywa aba singama de wa anga furo tele yara da ko danga malfuro kacha itari badama do do mo sene gambia ga ni adini ni sota aywa karasabla dem saji malisao corona wo taraze malo san malo jama numa awa kada se akacha malo sugu mi ma fa mo ko wala da waka ifa fo va be mo to de o no traiter ko te be mo sala mi si kon ta fe de o de ngam banga hande be assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sedu na tume abe dugu dongo soba ko be santambo jana marabe on go dugu de be aka angara representer abe da jinga fe irmar go tambo sawo zamta wuci iri jamani no fimana amba feri ka war samama no gormo ni angarante ta ka pasa le be chudo wala ino hagna dorone abanga dugu do ayra dila ka tay ko daga dugu muso so to non ndo ba kala basara ko ka tay kala ka de ifona sabu ni bala se wala sama to ko trawre ko fala ki sara ko ko fondi dima iba la se anta dora medina adun ta mulo yara ko to de nyama de batte baake ala ke bolo me ga barba parce que ji de la dugu ci ka bewli sanna sil fo domro alhamdulillah ko warma ni la benga nyina mois de décembre ne la tale so na kana abara damine be digre sentir ke dugu kori jikaji boda tu baji konti dugu labele da fana jira ko bana yoke awar tarafo million kemafla ani bisawandon na abekere yara yana do digin ko shira ka pompi tango o kare yara yama akacha ba we de mun do makacha
mais ni waati na ɲɛ fa cogo min na Sénégal mansin a kan ka yɔrɔ bɔgɔ ka girin ni mansin misɛnnin ninnu tɛ se fo Sénégal mansin baba da 3 4 bɛ min nɔfɛ o de don a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na o k'an dɛmɛ ten a bɛ bɔ sara o sara la ka teliya nin kalo in tɔ bɛɛ ka se sɛnɛ ɲuman ye mois d'août de Ala k'an dɛmɛ wɔɔrɔ fo ka barikada k'u y'an bɔ bolo la Ala k'u bɔ bolo la awa o ye doni ta ka bɔ dugu ma a b'an kamako na sisan o k'an dɛmɛ ka s'a kun na min b'an jɛ sisan tracteur Sénégal mansin a bɛ sɔrɔ cogo bɛɛ la ni mois de juin kɔnɔ ka se n'anw ye sɛnɛ sɔrɔ k'a kɛ ka ban dɔrɔn an bɛ balo sɔrɔ parce que an ka misiw kɔni awa fanba bɛɛ cɛra bɛɛ kun bɛ kaso dɔ de kɔnɔ yen misi kelen kelen minnu tora olu kun bɛ so de kɔnɔ n'i y'a dɔw ye Ala falen cogo tɛ se ka ɲini kɔngɔ fɛ mansin kelen bɛ se ka i ta 10 sɛnɛ a bɛ 10 kɔ sɛnɛ tile la donc n'o sɔrɔla dɔrɔn kalo kelen b'a sɔrɔ ka fara minnu bɛ yen nka alhamdulilayi mansin 3 4 kɔni ni gouvernement bɛ se k'an dɛmɛ n'o ye hali n'u b'a juru don dugu la a bɛ don denw cogo min na a bɛ sara k'a ban dɔɔnin b'a la ayiwa walima u b'a sin an ma a ka sɔrɔ dɔrɔn u k'an dɛmɛ k'an bɔ bolo la n'an ye an ka rebelle ko banna sisan tɔ ye ayiwa an ka se ka sɛnɛ kɛ an yɛrɛ ye ka balo sɔrɔ ka dɔ di faso ma o b'an jɛ sinon an ka yɔrɔ baji bɛ don a la san o san baji bɛ don o bɛ baji malo de san ka taa ni mois de juin na ka taa se mois de août sali ma an ka foro bɛɛ bɛ sɛnɛ o de la Ala k'an dɛmɛ Ala ka gouvernement dɛmɛ Ala ka awa o se Ala k'o se ayiwa Keba nin tun ye Jɛnɛmara maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaw sɛnɛ a ko ninnu donnen don cogo min na nin waati in na o tun ye nin ye kununko min ye denmisɛnninw ka san laban ɲɔgɔn dan min kɛra n'a bɛ fɔ o ma sa ko dɛfu ale jaabi bɔra Keba maa minnu tun bɛ dɛfu la Mali kɔnɔ o ye maa 317,573 ye maa 168,383 o de sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ maa min ka moyenne cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye n'o ye première nationale ye o ye Abibatu Konti Kulibali ye ale bɛ bɔ Prytanée na a ye kuru min sɔrɔ sa o ye 18 buruburu 72 maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu yɛrɛ kɛra ɲɔgɔntɛ ɲɔgɔnmadaw ye a tilancɛ bɛɛ lajɛlen bɔra Prytanée kelen in kɔnɔna na Keba an b'a fɔ sa ko denmisɛnnin minnu ye se sɔrɔ ko halisa Ala ka dɔ fara ɲɛtaa kan minnu ma passe u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan yaasa min ye san wɛrɛ u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min Kalasakaw fɛ yen Kalasa ekɔliso kura n'o y'u ka 9e année kura ye a san fɔlɔ Ala ni CAS n'o ye Alimaw ka baɲumankɛ tɔn sababu ye Keba olu kɔni ka denmisɛnnin 24 de tun bɛ dɛfu la 17 o de y'a sɔrɔ min ye 7 o ma se ka tɛmɛ musomaninw olu ye maa 10 ye min ye dɛfu sɔrɔ Kalasakaw fɛ yen cɛmanw olu ye 7 ye an bɛ Kalasakaw bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ ani cɛsiri la Segu fana 100 sarada la 40 buruburu 81 o de kɛra Segu ka jaabi ye maa 10,531 olu de y'a sɔrɔ musolakaw olu ye 5,151 o ye npogotigiw ye minnu ye dɛfu sɔrɔ Segukaw fɛ yen kununko jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na kalanso caman bɛ yen olu denmisɛnninw sera ka ɲɛ sɔrɔ ko in kɔnɔna na an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko halisa ko ka dɔ fara cɛsiri kan Kulukorokaw fɛ yen dɔgɔkun kelen min baara bɛ sera ka Sarabaka kasara k'ale baaraw ɲɛfɔli kɛ ko maaw ka dɔ bɔ vitesse la o baara timɛna Kulukoro min ye baara in ye sa a kɛra barosigi ye barosigi min ni ɲɛfɔli kɛra Anazari bolofara min bɛ Kulukorokaw fɛ yen ka se ka ɲɛfɔli kɛ maa 300 ye maa 300 minnu tile o tile n'olu bɛ sirabaw ka don o don min ye maa 10 ye denmisɛnnin maa 10 olu de kɔni taara sa dɔgɔkun kelen kɔnɔna na olu n'a ɲɛfɔli kɛ du ale ni kinw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Kucalakaw fɛ yen tile 5 ko yaasa min ye wolosɛbɛnko ye maaw bɛ se k'a faamuya cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa baara kɔni daminɛna nin kalo in tile 16 tile 5 kɔnɔna na sa dugudentɔnw dugu ɲɛmaw ale ni musow ka tɔn ɲɛmaw ni denmisɛnninw ka tɔn ɲɛmaw kintigiw bɛɛ lajɛlen bɛna na lafaamuya wolosɛbɛn ale jɔyɔrɔ ye min ye santiri min b'u fɛ n'o ye maaya ye ale ni Suisse ka baɲumankɛ tɔn bɛ yen n'o ye Elvetasi ye olu de kɔni ye baara in sigi sen kan ale ni Kucalakaw yɛrɛ ka
mairie o ka bolo di ɲɔgɔn ma directeur national de l'état civil o ka yamaruya kɔnɔna na kucala kelen na sa ko min ye couvre-feu kɔni ko o sigira sen ka ye commandant de zone numéro 8 ale ye kibaruya di nin kalo tile 16 k'a fɔ arajo bɛɛ lajɛlen sanfɛ gouverneur ko sa ko min ye wolomasiri taba minnu bɛ kucala kɔnɔna na k'u b'a ɲini bɛɛ fɛ sa u ka nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen timɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa couvre-feu kɔni bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 ka taa kun fori sɔgɔma ɲɛgɛ kanɲɛ 6 doniba talaw mobili fitininw katakataniw motow silendirebaw ko ninnu bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen bɛ ko in kɔnɔna na min ye taji fana feereli ye taji feereli fana k'o kɛ karekun kɔnɔna na sa ko ka o bɛɛ lajɛlen o jɔ nin waati in na kiba seko ani dɔnko hukumu kɔnɔna na minisiri mamu dafe kunungo ale taara tumbutukaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ desanburu kalo tile 18 ka taa bila tile 28 na seko ni dɔnko ale biennale n'o ye mali denmisɛnninw ka san fila lajɛ min bɛ kɛ san o san ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔna na ɲinan ta bɛ taa kɛ tumbutukaw fɛ yen baara ɲɛbila baara hukumu kɔnɔna na sa min ye mamu dafe ale taara ka taa jateminɛw kɛ biennale bɛ ka labɛn cogo di tumbutukaw fɛ tumutu jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye min ye tumutukaw yɛrɛ u b'a fɛ k'a bila minɛn jumɛn ni hukumu jumɛn kɔnɔna na an'u yɛrɛ ka ɲɔgɔn faamuya sabula jamanakuntigi asimi ale ko ko biennale a kana na kɛ bolokɔfɛ biennale ye hukumu kɔnɔna na sa min ye minisiri ye ani dugu ɲɛmaw ka taa se gouverneur ni a ka commission locale maaw ma n'o ye commission régionale ye artiste seko ni dɔnko tigilama minnu bɛ yen minisiriso yɛrɛ bolofara minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka mamu dafe sɛbɛkɔrɔ kunbɛn tumutu ale albilal al-sudan kɔnɔna na mamu dafe ko ni a nana ka na i ɲɛda u kan yaasa k'a lajɛ baara min bɛ u bolo k'a kɔni b'a dɔn ko tɔnbɔkutu a labɛnnen don a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen na ka se ka biennale min filɛ nin n'o ye biennale tako ye a ka se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na ko wa k'a b'a dɔn fana ko min ye tɔnbɔkutu ye labɛn min filɛ u bolo ani a ye min ye kɛnɛ kan o b'a yira ko tɔnbɔkutu bɛ se ka baara in mamu ne kun y'o fɔ i tɛ tukasu don tuguni on s'en coupe toi keba dafe ka taali senfɛ fana kɛra sababu ye tumutukaw minnu bɛ ni seko ni dɔnko ni bolola baarakɛlaw olu ka INPS min sigira sen kan n'a fɔ ma ko avogu o maa 50 olu tɔgɔ sɛbɛn tumutu kɔnɔna na minisiri ka taali senfɛ maa 50 ka sɛbɛn a kunfɔlɔw yɛrɛ dir'u ma minisiri yɛrɛ fɛ wa o fana kɛra waleya ɲuman ye min ye tumutu yɛrɛ dugudenw ye tɔnjɛkulu maa minnu bɛ n'u bɛ bolola baara kɛ artisanat hukumu kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen de bɔra k'u ka nisɔndiya yira avoku ale nali la ni ala sɔnna ma n'u ye 400 sɔrɔ 400 don dɛ keba i b'i tɔgɔ sɛbɛn o de la k'i ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ɲini minisiri mamu dafe ko a n'a a to sa u fana ka se k'u tɔgɔ sɛbɛn min ye biennale kɔni ye a ko tumutu bɛ k'a labɛn cogo min n'ala sɔnna ma a na kɛ labɛn cogo ɲuman ye maaw kan ka jigin yɔrɔ minnu na yɔrɔ minnu bɛ yen ni ɲɔgɔndanw kan ka kɛ yen yɔrɔ minnu fana bɛ yen sa ni dunanw kan ka jigin yen u yɛrɛ yɔrɔ minnu fana labɛn fana ni maa ma falenbaw bɛ jigin yen u taara nin bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye minisiri mamu dafe bi anu bɛna commencer baara kɛ bilasirali minnu kan ka kɛ ani fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ o baaraw a nana se ka olu bɛɛ lajɛlen da sen kan bi yanni a ka bɔ tumutu kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔ keba Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ n'o o ye Muhammadu Buhari ye ala y'ale ka kalifa minɛ a la anglɛw fɛ yen fatuli in kɛlen sa a yira k'a fɔ kunungo an ka minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ tɛ siranabɔko kunna n'o o ye Ablaye Diop ye ale taara sangafo la Nigeria lasigidenso la Amdalayi ACI la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Muhammadu Buhari ka sɛbɛnni kɛ sa min ye taasibila ye jamanakuntigi tɔgɔ la a ko k'a nisɔngoyalenba o de nana nin kɛnɛ in kan ka na Nigeria ka fédération Bamako yan ka na tanuni ni bonyamasegi kɛ Muhammadu Buhari ye jamanakuntigi min kun don a tun bɛ jamanaw fɛ min ye waleya minnu ye n'o tun y'a taabolo ye o ye cɛsiri ni timinandiya ye ka maaw fara ɲɔgɔn kan farafinna tɔnden bɛɛ lajɛlen jamanakuntigi Asimi k'a ko a bɛ a ka sanga kurakurayaw ye min ye cɛkɔrɔba in ye ko ala k'a dayɔrɔ sumaya bonyamasegi fana k'o kɛ Nigeria jamana ni Nigeria ka bɛɛ lajɛlen ye Mali fana ko fana bɛ far'u kan ka sanga in k'ale sukasi in fana baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ président Buhari ko a y'i cɛsiri kuma caman basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na politiki siraw fɛ cɛfɔ ni kanbɛ siraw fɛ ani yiriwali siraw fɛ a ka jamana ani fan bɛɛ lajɛlen na Mali k'a bɛ miiriya ɲumanba o de to a kunna Buhari ka ko la ka kɛ ni adamadenya tɔbɔtɔli baaraw ye kuntilenna minnu tun b'a la n'a ka yelenw n'o ye maabaya ye ka se ka ko kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ ko Mali bɛ o de to
dugawu u y'o kɛ fana ko ala ka ni maa ma falenba ye ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min na ko ala ka o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu ma ko ala k'o nɔgɔya ko wa ko min u bɛ dugawu kɛ ala ka jigiyɔrɔ bɛɛ alijinɛ o ma kɛba nin ye baabu ye min bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoni na kunnafoni minnu dira ma Keba Jalo ani ne yɛrɛ fɛ n'ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw olu kɛnɛ kan ala ka tile hɛrɛ caya ala ka sababu ɲuman k'a ye sini kɛnɛ laban ko ɲuman ala k'a d'an ma juma timɛ ko ɲuman ala k'a d'an ka bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka jamana basigi ala ka jamana bɛɛ lajɛlen basigi nin waati in na an b'o kɛ o dugawu kɛ sa ala k'o kɛ a ka alaya o yɛrɛ kama Keba k'i yɛrɛ fo i Jalo an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45